Aiwa Timo karamɔgɔ Ali Timo dɔ y'i ka kuma dɔ sɛbɛntiya k'i y'a fɔ ko bandaw tɛ se ka jamana in mara tan ko ni a ma waleya dɔw kɛ a tigi filɛ ka a message ci masa k'i y'a fɔ ko wa k'a kɛra fɛnɛ u ma lamɛn o sinon a fɔra dɛ ayi abada an t'o dɔn yɛrɛ a banna a bɛ kɛ degunba ye kosɛbɛ kosɛbɛ Jiribu ka ca Mali kɔnɔ olu fana ɲini k'o dɔn mɔgɔ dɔw t'o dɔn n'a sɔrɔ bayaba de ka ca ou bien politique ka ca Mali kɔnɔ ka nin bɛɛ ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan ani maa min kun bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye k'i tɔgɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ n bɛ kuma dɔ f'i ye cɛ o cɛ ye Mali mara ni fiɲɛ tɛ ma sigi ka fanga na i ka fanga laban ne de y'a fɔ jumɛn cɛ o cɛ ye Mali mara ni fiɲɛ ni tasuma ma caya a tigi tɔgɔ la a tɛ se ka Mali mara Allahu akbar fiɲɛ ni tasuma Allahu akbar kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a ka lahala ni du tabiya de bɛ bɛn ne m'a fɔ ni ye muso ye furu n'a sɔrɔ muso ka kɛ tɛ fura mara i y'a fɔ baara de bɛ k'o la ko bɛn ɲɔgɔn tɔgɔ yɛrɛ cɛman b'a la musoman b'a la Allahu akbar ko ka jigin ni musikaw bɔn bɛ min fɔ an b'a fɔ ala de kama ne ye kuma fɔ don min na n'a tun y'a mɛn o bɛ n'a tun nasela ma n'a y'a kɛ bi bɛɛ min kɛra tigɛ Allah i y'a fɔ kɛnɛ kan a ka ca a ma faamu dɛ i y'a fɔ a ma faamu nka anw y'a fɔ ala kama sabula ne ye maliyɛn de ye ne bɛ dugawu kɛ diɲɛ don o don Mali ye ni maa b'a hɛrɛ fɛ ala k'i bila ɲɛfɛ nka min bɛ Mali ɲini tɔɔrɔ ye ala k'i to ala ka Mali bɔ sabula an tɛna jamana foyi sɔrɔ ni nin tɛ kosɛbɛ o de la baro a ka di ne ye mɔgɔw ka segin kɔfɛ an ka ko minɛ tiɲɛ kan o de kama mɔgɔ caman b'a fɔ ko waleya dɔw bɛ ka kɛ sɔrɔsiw la kɔrɔn fɛ i delila k'a fɔ ko an ka famaw tɛ lamɛnni de kɛ ko sinon n'u bɛ lamɛnni kɛ karamɔgɔw bɛ yen bi min bɛ se ka kabako kɛ kosɛbɛ n'i y'a ye ko de bɛ kɛ cogo la kana jigin n'o fɔ anw yɛrɛ don ne b'o f'i ye wala nɔ tɛ i y'a fɔ walahi baro ko tɛ ka ɲa a tɛ ka ɲinɛ a ɲiniyɔrɔ de la kosɛbɛ kosɛbɛ ni ko ɲinɛ a ɲiniyɔrɔ la sisan dɔrɔn an bɔra problème na a mɛnna walahi walahi an bɛ bɔ a la tigi de bɛ k'an na an t'o de fɛ sinon Mali bɛna diɲɛ bɛɛ ne tɛna k'o fana f'i ye o i y'a fɔ walahi i y'a fɔ n delila ka fɔ émission kɔnɔ ko fɛn damadɔ bɛ ala bɛna di Mali ma diɲɛ maa kɛ a tɛ yɔrɔ si bon n bɛ min f'i ye fana fɛn o fɛn bɛ fɔ n bɛ tila ka segin a bɛɛ domaine na o Allahu akbar nka hadamaden bɛ min fɛ dɛ n'i sara i den bɛ fɛn sɔrɔ o nafa tɛ e kan o a ka kɛ e yɛrɛ de ɲɛna ne hakili la o de ka di kosɛbɛ kosɛbɛ jamana in kɔnɔ lamɛn de tɛ kɛ donc o de y'a to ko caman bɛ yen n bɛ deli k'u f'i ye minnu b'a to olu k'u ma bɔ a la nka a ka